On veut une justice impartiale, pas une justice sélective. Pas une justice de vengeance, pas une justice de règlement de compte, pas une justice arbitraire. Tiens, oui, tiens, simplement, oui, Bingali de Ote Tien, Ote Saria, Anko Saria Kabou, Anko procureur quoi, les délais de Kelentaï. Vous voulez le flâner, ni fin n'a pas ni fin kera, c'est der Moka. Fin Smaila ou Bani, ou Fauni, fin Yafo, fin pour un marchand ou Beketa, fin Ibeka Bani. Il y a que l'intérêt. Mogo Ibeka Bani, ou l'Ibeka de your photo, Bambo. Fin Mali Police Bani, fin Police Bani, au Vilobi, pour ce Ambo Baketa. Smala Sissé est chef de l'opposition, une institution, Ambiketa. C'est-à-dire que Mouambo Keta, avec vidéo pays, à audio pays, en bouc adressé dans Bouro. Oh, ça y est, Nene Juta Ebo, combat Sara, Nicalo Sara, Nimasa, Beta Tribunal, Konga War Jubila Sara. Eminga Jubenella. Il va sur le Nega Sarabe Bolo, Camara. On est Nega Sarato Marala Kato Fanafil, oui, abus de confiance, détournement de biens d'autrui. Avec Eden Nyomotere, il y a Djoubena, il y a Sara, n'a Djoubila Moussara, il y a Djoubila Moussara. Oui, dette civile, il y a Djoubila Kalo Sara, il m'a Sara Betatim. Au Kononga Sara Fana Dima, il faut Kalfaye Sara Fana Fili, il sera détourné, il y a Dana Bonton, abus de confiance, détournement, Ani Djou, créancier. Mais c'est qu'à Saba Beke Plenti Kelengono Kata dit, Jijimo. C'est-à-dire qu'on a un Jafana, mais c'est qu'à Tene, qu'on a Djou Tumila Kalo Sara, il m'a Sara. Ni ou les kiri là. Au 12e, mais c'est quand tu nous connais, ça a calfalé, il faut faire kiri flé. Au 12e, mais tu nous connais, il faut faire kiri flé. J'ai eu de ce qu'à la guerre, en allant une plainte bamimbo, am se qu'à bec kiri ba cligné pour que kiri kateria a tient doningani. C'est au magistrat d'évaluer l'opportunité de la jonction de procédure. Mais le plaignant est libre de porter autant de plaintes qu'il veut. C'est une liberté légale. Donc, au Kama. Banini Fenfekera. Présent Banini Fenfekera. Soumaïla Malien Fenfe. Ame Wabio comme Sirichi. A plenty. Ayendame a bébé. Ambenaka. Juma ou Juma. Juma don Soukoma. Ameta plenty Kelen comme une troll. Chaque vendredi. Nimpanini Moubain 20 plaintes. Chaque vendredi devant le tribunal de la Communauté. Peut-être à 10h pile, marchité, bébé nous sur comme une Jawara est au détail. À Facebook, tu payes, à téléphone, tu payes. C'est un cas de femme, on va psychique, Jawara est honnête, on lui accorde la bonne foi. Aïe, je n'ai de tamé, à mon boire tamé. Oh, Saria pour quiconque qui a connaissance d'une infraction ou d'une intention criminelle a l'obligation de la porter à la connaissance des autorités poursuivantes. Aïe, pour la semaine passée, n'a eu qu'un dérivou la Malibabra. Aïe, Mamadou Sissi Jalagi. Koye, t'as pris ta photo comme conférence la côte, taille, côte, tu as ta dénonciation qu'elle est parade. À la fois, aïe, nous on a qu'un drama, nous communiquons en train de dénoncer le procureur général, la Wakibala. C'est la dénonciation. Comme il met ni au bétani dénonciation à méthode, ni comme il est plainti au plainti bébé. Donc, tous les vendredis, coordinateur ou un beno. Donc, chaque coordination a au moins 10 comités. Au comité Mougon, Bereteta, Poussanteta, Foueteta, Sariado, Saria Kabouli Beka. La Saria Fanglement au moins. Pour le sous Bandelina, Jawara Moede, Smaïla Sissé, fait marcher là, ou Ben Nina Radouka, ou Shimaï. N'a procuré l'élément ou bâtissé, là, on a eu un code. Moi, c'est là qu'on a mité, 3 mois projet B. Donc, Chamambé, nous, les dossiers d'Osro Wata, avec un Sababou Bolo Kata, Fou Moungan, Mité, vous ne devez qu'il a fait un ton placé là. Au bébé. On connaît beaucoup de choses. Comme une troupe pour l'économique là. Dossier de l'engrais. Engrais Moutaraka Bokata Fini. A dossier de Taraka di Jawaram. Ou engrais dossier gestion. Andou me moli juge
n'a buna mun ko bɛ se diinɛ mɔgɔw ma ka ti olu la fasa k'u ka delili kɛ k'u ka t'u place la aw k'i bɛ puruti t'a la yan a buna puruti ka bolila ka taa Haidara n'a ka mɔgɔw ma nin dossier min wulilen filɛ tile fila in na u bɛ k'a fɔ Kurasi n'u sera ma n ka sɛgɛsɛgɛli la ko ayi ko Haidara dɔgɔyara ko Zigiri Solo ko est-ce que k'ulu ka plainte tɛ n ko a donna wa ma don ko ayi ko question don i b'a sɔrɔ procureur b'a fɛ ka taa fɔ k'ulu kana plainte don n'a a kɛra k'a bɛ ka Haidara lafasa a bɛ ka IBK lafasa la IBK ni Haidara bɛ se k'a to ale bɛ to a place la n ko bisiki bɛ sɔrɔ n ko ko n'o don Haidara ka hakɛ don ni ko kɛra la ka plainte don Zigiri Solo ka hakɛ don ni ko kɛra ka plainte don nka o fana b'u miiri n'u ma ko kɛ mɔgɔ la sinon anw fana bɛ yen an bɛ nalen o cɛ tɛ yen k'i bɛ kisi an ka plainte ma ni ye jinɛ sogobo minɛ o polisi a mana ko polisi min kɔnɔ depuis bisi la a mana ko magistrat min kɔnɔ a mana ko procureur min kɔnɔ ko jinɛ sogobo i bɛ ka nɛni ni jinɛ sogobo minɛ o b'a to Karim b'a fɔ a bɛ k'an lafasa Ami b'a fɔ a bɛ k'an lafasa Haidara b'a fɔ a bɛ k'an lafasa Suwala b'a fɔ a bɛ k'an lafasa o b'a to olu bɛ delili kɛ n ka to place la ni jinɛ sogobo de bɛ kɛ sababu ye e ka to i place la e ka kalan tɛ e ka hɔrɔnya tɛ fo ka bin dɔ kan o bɛ to yen i bɛ to yen nka i bɛ yɔrɔ min na ni glasi bɛ yen ni tasuma de bɛ yen o bɛ dɔw don se tɛ anw ye foyi an ko tiɲɛ ka taga mɔgɔ man kan ka président nɛni mɔgɔ man kan ka mɔgɔninfin nɛni hali man kan ka den nɛni kuma bɛ mɔgɔba ma Buye ma nɛni yan wa Buye nɛnina ka Diko nɛni Jawara ko k'ale ma Diko ta ye a ko k'a ma Buye ta ye k'olu ma plainte don ale kama nka mɔgɔ si ma s'ale ma k'a ka plainte don n'ale mɔgɔ si ma sama pour que ne minɛ mɔgɔ ka plainte tun tɛ o a ka hakɛ don procureur ka baara don ka plainte don k'i nɔ minɛ hali ni mɔgɔ ma sama hali ni ne sera procureur ma ni ne kɛra ka na ko n yafara o tɛ procureur jagoya ka affaire bila n'a y'a diya a bɛ continuer l'action publique est indépendante de la partie civile. L'opportunité de poursuite revient au seul procureur. Il est libre de poursuivre, il est libre de continuer, il est libre d'arrêter avec ou sans le consentement ou l'accord de la victime. Et c'est qu'un procureur m'a comme plainte d'eau. N'a y a plainte contre la bafo kate. Il va boire les baradi, il va juger instruction par plainte avec constitution des parties civiles. On va les dialoguer à tout. Plainte de Rofle. Soit il va le procureur directement, ou bien il va le juge d'instruction. Ni le procureur n'a pas kate, il va juger instruction. Ou c'est que le procureur dialogue. Ni procureur a fait ça. Ni kera gana kona tigi bena ya fajili nya fara. Ou te procureur dialogue n'a déjà de continuer. Bon, ni procureur de la fait n'a pas comme un jockey, là, n'est pas quitté. Procureur va jouer. Il sait que ta partie civile, la société tribunal civile, là, quand il a critiqué, personne n'a d'autorité sur le parquet. Bouye nenina ya, ka Diko neni, ka Tomali Kelaw ben neni, ka ne fa neni, ka mba neni ya. A Seder fana bɛ ba nin na, mais procureur tɛ Mali kɔnɔ mun ko k'a y'a ye. O polisi tɛ bisi la mun ko k'a y'a ye. Mais ko i bɛ ka nin na bisi polisi y'o ye, i bɛ ka nin na procureur y'o ye. Donc ni i bɛ ka nin baga minɛ, o b'a to n bɛ promotion sɔrɔ, n bɛ to n place la. Voici le système. An ko n k'o de man ɲi. Minnu ye i bɛ ka nin mankan ka nin ni ɲangati ka kan. Minnu ye mɔgɔ wɛrɛ nin man kan mɔgɔ wɛrɛ nin na ɲangati ka kan. N'olu fana nin na minnu fɛ, olu fana man kan ka to yen. Nka an b'a bisigi ko bisi polisi tɛ yen mun ye Diko nɛni mɛn. An b'a bisigi ko Jawara ma Diko nɛni mɛn, a ma Buye nɛni mɛn, u ma IBK yɛrɛ nɛni baga bɛɛ mɛn. Parce que dɔw IBK nɛni kunun olu labanna ka fara IBK ka campagne ɲɛkɔrɔ. A bɛɛ b'an bolo. Ayi a fila bɛɛ b'an bolo. U IBK fana ba nɛni. Élection sur l'autre, il y a kɛrɛfɛ, il y a Karim photo bɛ yen. O photo bɛ yen. Jawara ko k'a m'o si. Donc chaque vendredi, a banni, a vidéo, mun ye plainte ye, mun ye dénonciation ye. Diɲɛ juma n'a ye kɛra mugan ye, jɛnɛ bilara o, bɛɛ k'a lamɛn. Jɛnɛ bilara bi o, a ma bila bi o, a kirila sini o, a ma kiri sini o. Nin ye Mali justice ye. Jɔn bɛ tiɲɛ ko dɔn tɛ tiɲɛ kɔ, anw ta sira bila. Tous les vendredis à 10 h, an bɛ taga dénonciation kɛ procureur bara commune 3 la ka taa a clé d'a ma, clé USB, baneni b'a kan, a vidéo b'a kan, a audio b'a kan, ka taa dénonciation k'a bolo. Comme a ma ye, tiɲɛ don a ma ye, a ka baara ka ca a ta bɛɛ ye. Mais anw bɛ taa d'a ma. Ça c'est chaque vendredi. Sariya y'o hakɛ di an ma. Marche tɛ, an tɛ bɔ yɔrɔ la ka taa yɔrɔ la.
tous les vendredis à partir de 10h, on se retrouve devant le tribunal de la commune 3 à mettre plainte. Ni mu meta biji fanala. Ala dien vendredi da. Banini am banni ni mingara bi sababa mbulu bi ana fe. Donc duma kum bi sababa. Ani jena reta de fangele fe. Donc ni jawara be tieko. Jawara fa ba ni so jani jawara a baba dise gosina e. Amuso be kondana a dema fo ku fa clinique. On nata kofana. Demano go do mu me mu ko woro lai. C'est ça. Donc au de tundo. Allah ka empêcher climat Allah ka procureur son acclimat Allah pour jajo Allah ka tié de jamana jo ni tié be buli anka Allah kana kisi tiéma ni tié be buli anka Allah kana kisam Allah kana tié sisran galonye ikinya jo tié kambi mine ambi donda nanye klekilenge kenema kuma bana o dron le kundo foshite tien ko de do kiri kataka ibeka famanga ni na bamanga ni buye famanga ni na bamanga ni aidara famanga ni na bamanga ni arasbati famanga ni na bamanga ni na ebe kele le tame ete kele tame o fana be se ka kala be se ko ke mais na tara dai flo ga tira fo blé ki ma me o se ka fo blé moi o be se ka fo blé comme on reko ko une forme sur les réseaux sociaux on met ta be baneni ndama chaque vendredi on va faire une dénonciation une plainte au tribunal de la commune 3 et kata biji la police mu ngo wiye ibe ka baneni mbagaw de ulumo baneni mbagaw ye kata kulu bono bara donc ni biji mo ni jawara ko le ta kalama biji mo ba kalama. Donc maintenant, au Beketi, en tout cas, il doit y avoir un depuis Jenem Nendo, il y a barre de quai. Parce que ni qu'on a qu'à boire, ou bien vidéo là, tout nous, ou bien banner nous, tout nous. Donc, il y a un peu ça nous fait 2 clés USB de 32 Go, soit 64 Go à banner na film. Ou les bambous. Nous sommes français, nous sommes États-Unis. Kadou Bema, on a cédé au pays. Maintenant, où est-ce qu'il est meilleur au Mina? Plein de belles bêtes, tout le monde fait qu'on a belle bête. Nga, moi t'es boniga faire bête. À mes procédures là, je n'ai pas meilleur au Mina bien la fiale. Je n'ai la fiale. Bekiri Bouloka, un avocat au sort, un boufou, des avocats convaincus de conviction. Maître Zanakone, Maître Malik, Maître Youssouf Keita, Maître Touré m'a appelé avant-hier. Il y a beaucoup d'autres avocats qui sont en train de se constituer. Et en France, on nous a dit qu'ils sont en train de constituer un avocat en France qui va porter plainte contre le procureur de la commune 3, la BIJ et l'État du Mali. Mais nous faisons et suis tout à l'heure à 22h. Mais donc, à radio, mais donc, avec Douke, et Oubenanko Kiti Malaka. Chaque vendredi, devant la commune 3, en mettant en Balmake, en Ankroke, en Anga procureur Ba, Jawara, à 4 téléphones, en mettant des Makachi, Kadama. So Jawara Kaina, Jelenoule. Avant de faire la place, la taffe à Pouy, on est à la Sonama avec toi, on rêve de Gala Jawara Tui. Jawara Katoy pour la critique Bay, Biji pour le Katou, la critique Bay, en mettant plainte de tous les vendredis à partir de 10h pile devant le tribunal de la commune 3, on va aller porter plainte et dénonciation. Chaque vendredi, plainte de Domo, Klingama, nous me dénoncer, on va dénoncer, on va trouver un boulot, car il faut qu'on y ait un lot de tous.